أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم فأما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته amal ma magazine di mal tv flebaw ni ansigile anga juma tafsiri kenega mi meke juma o juma magazine di mal tv kan bi amina wuli qur'ane suran flana no e suratu bakara ya aya keme fla ani tanala ni ala mi no ya amina wo fara wo kan nga pour que famu ya ka surala antu nyora keme fla ni konondo naina don temeni allah subhanahu wa ta'ala ko hal yansuruna ila an yatiyahumullahu fi zulalin minal gamami ko yali mogo munu ma lemaniya walma kafiru ko lubi dore makono cide fewa fona kera kabanogo kana nali ka ke suma ka ke kabanogo ka ke suma ye ka yanga ukuna wa malaikatu ani meleka were kana saka fo ko karsa de cide wa kudiyali amru o ko nga meleka o kon mi ye domina ko do ko kiribiti ko be bawo o dore wa ila lahi turja'ul umuru ko wa ko konyo be bi sengata alam ni ngoro mi ye puma ni chide do nana mo ko mi tote ko ko na asro ko chide no ko munani teketa munani tabuluta a misali be fembela alni mado ko bi ka e furabola e ali ka asro tiana ngalondige law ka cha nga bete ngaloyi ni mado ko ka e furabola wala bi se fendola iba e mo ba fote ko ko na be sen na ko alere ko mune ba alere bulu wa qur'ana fle ko refo ko hal yansuruna ko yala kafiru be dore ma kono wa ila an yatiyahumullahu fi zulalin ko fo ukaye ala kira yere nana kabano ko safe sa opma ukasro ga fo ko kiradu dono dona na nemo haraka chedo be kumana kwa e fura ko fura ime kwa be ni fura ka be ni fura ke ale ko ko ni chebe ko na be sola ko nya sa ba sura selawa ne wongo ko teo chokola o malmake chedo be uwero ka sigidala o ka bara be logochi ne chen to ko fai pour que famu ya ka sura la ngi be gino don wa ka ba don go gino be se logochi la wa ka bi sala ngo sangazo joli babulu ngo mobile joli babulu ngo me ikon ma do abi se logochi konna donc afo meseni na kibo ta kibo ni fengo nyami ngolu te fengele o maganga firu de tumo nyo na unyini kirafe kuma be ko ablay denge wulile ko ay ci de ko abi ci soro ka bo ala yoro ko na bi sola ko muna teketa o ala ko walma ubanyini melekaw yere kana ko melekaw na do ko bi bawo dore o ala taranye ala ko sal bani israila ko ay bani israila ka unyinga kem atainahum min ayati kanye temefian joli de di umo anye temefian joli le di umo bainati munu wala lenu wa man yubaddilu nimatillahi ko ngani mami ye alaka neme ko fali min badi ma jaatuhum neme nale ko imo fa inna allaha hakika do ala shadidul ikabi ko ala ko minale golen tigidu na yo tigila mamina ko ka jugu kusebe bo o yoro fene ba o mo ka chabi iba soro adama den chamambe na kabati mugan soro nga be boro ka be ka wakelen soro ma be ko wakelen min soro ate ko jati ne me halsa ole ka ala barka dale kon mi totlo late ko ko nyina yere gelara bo ka soro salunu ka soro tun teteme muganga nga nyina ibe ka wakelen soro o abe nyine fene ka fo ale yere si be ka korobaya kawa na ale tume sanfla la si nana ke sambi sabayu o nga ne ko be ka korobaya kawa doni fene be ka fara soro kanga bulu mimi fara soro ka foi kana bo soro tume ka flami soro no bi nafa wakele ka on nafa kele nya ere dumbe ka korobaya kawa o ala ko mo chama me o be neme fale ka ke fengore ala ko zuyina linasi ko masrili kara zuyila lilezina kefaru ko masrili kara kafiru nyekoro el hayatu dunya nyanyana mayina uloti foye nye nasoro feunko wayaskaruna min allazina amanu ko fo ube yele bona ke mogola minu limani aledo alala minu daledo alala
wallezi takaw ani mamunu misra alanye ko mamunu misra alanye fawka hum yawmal qiyamati ko lahara jodo ko lubuni sanjere wallahu kigado ala yarzuqu man yashau kabe ma gersige min ya jabi gairi hisabi kasra majati si boyko o koro ne ala ba fe ki son amagotala islamaya amagotala kafiri nale ba fe ki sondro ka bi so ati jati boyko madola ala deli kain abayira ka fo ya do ko tigi bila la madola soni dloninte ala delila ala o de foya ko ala bi ma gersige min ya ja ka surati jati yere boyko ka wuli suratu bagara aya keme fulani tan fulana amo yorola Allah subhanahu wa ta'ala ko wa kena nasu ummatu wahidatan ko mogo betu ngara jamakulu kilenye ubetu ye jamakulu kilenye fa basa lahu nabiyina ko nga ala sorola ka ci deun chama ci umo mubashirina ko ke nisoja ke baye uye wa munsiruna ko ane bagabagali ke ba wa anzala ma ahumul kitabi o ciden cilen amu bololongolo blakanare kaye kitabu jigi ka di umo bili haki nga o karani tiaye o makani namarayre li yahakum bayna nasu mungoso o kitabu dile umo ka kiritige mogo ni nywanche fima iktalafu fihi mogo fora nywango femina cide unga kiritige uche ni nyonje ni kitabu yi wa ma iktalafa fihi ila lezina utuhu min badi ma jaatuhum libainati ko wa ma sima sosoleni fongo nyogonyake fona kara mogo ye doni dira munumo ani dalu bagini dira munumo ko lule ye fongo nyogonyake ni sosoli kelawni nga kara ka damu nga bagiyani yada bainahum mimbe uyere domoni nyanje o koro e ka fo ko ni cide do cira parce que ma ala bi fembarika ntawne ta ka barake noyi mungo so ka fembarika maula gosi o koro e minye ni ya sanu laje sanu te dun ate ji ko magonya ate dumuni ko magonya nga ale worde ka gelen ko sebeni fen jamayi o e ka ji laje nyina ma yerete ta o mingo yoro chamana ibasro ji yerete feri o orila ala ba fo ko ale be fembarika ntaunta ka olu ke fembawe pour que ka femunu barika bola ko lagosi donc ko mamunu nolu doni diru mo ko lu yada ya to uye fongo nyonya chamake fa hada Allahu lezina amanu ko nga mamunu dara alala ko alay bolu kana lima iktilafu fihi fena mogo fora nyongo mina o koro mogo mana nywan soso chugo min dale do alala onaka ala danaya bi to nyogon fe al haqu ko ni ne chai bi iznihi na ala ka je wallahu kigado ala yahdi man yashau ko ala bi mogo kana ila siratil mustaqima kata sira kleni fe ni mogo min ya jam Allah subhanahu wa ta'ala ko am hasibtum ko yalma au ba jigiya walma au ba jati an tadkhulu li jannati aka do aljina kono wala ma yatikum mislul lezi kalaw toro min ye ma temenu soro kasro o nyogona ma aw soro wa min kablukum munun konanye toro mun yo soro ko aw ba jigiya ko aka do aljina kono te kasro o nyogona ma asro wa masatuhum libasa ko toro golewnya olu soro wa dorrai ani kamano gwa ko wa zulzala ani yere ko hatta yakulu ko fo mu'minu ba fo ko fo hatta yakulu rasulu ko fo cide yere ba fo wallezina amanu ma aho ane mogo munu dara cide ina ka tuwa nofe mata nasrullahi ko ma ala ka deme min fora ko be min ala ko ala ina nasrullahi karibu ko ala ka deme ka sun ko sebe bon ni nyoro la ibi kiraya kuma do famu ya ala ka deme kuma be ale bi soro fanga dese wati fo tugo wala la jigita tige wati adama de hakili la tigele ti to fiu ka fo ko ala ka deme bina misali la iba soro iga war do be kumala do yoro do asroli ko bi gela anga ere jigi tige kuma la ibulu ka tenya kuma mina iba soro ala bina ne sababu ya binati donc ala ko maw kana amerike ka do aljina no te ka soro geleya minye ma temenu soro ko o nyogo ma soro ko geleya ni siran ko yolu soro kirana ka sabo soro
ko fo cide yɛrɛ ni a nɔfɛ mɔgɔw ko kuma ko ala ka dɛmɛ min layiru tara ko dɛmɛ bɛ min ala ko ala nasrullahi karibun ko ala ka dɛmɛ ka suru kojugu nin yɔrɔ fana ye fayida ba ye inna nasrullahi karibun ni mɔgɔ min b'a wurudi kosɛbɛ kɔnɔguwan kow la na ala sɔnna i bɛ ala ka dɛmɛ ye ala ko yasalunaka maza yunfikuna ko Muhamadu k'u bɛna i ɲininka ko u kan ka mun de sarakati u kan ka ɲumanya kɛ ni mun de ye ko n'u y'i ɲininka o la ko kul ko a f'u ye ma anfaqtum min kairi ko ni a bɛ fɛn min saraka hɛrɛ fɛnw na o kɔrɔ ye n'a bɛ ɲumanya minnu kɛ ni hɛrɛ fɛnw ye fali walidayni k'a k'o daminɛ a bangebaa fila la fɔlɔ n'i b'a fɛ ka hɛrɛ kɛ k'i k'a daminɛ i bangebaa fila la fɔlɔ wali akrabina ani i balima surunw wali yatima ani miskin ani yatimɛw o kɔrɔ ye maa mun fa sara k'u fitini to mɛ mɔgɔ minnu fa sara k'u fitini to o tɛ jate yatimɛ ye yatimɛ kɔrɔ ye arabukan la ni fɛn termine a banna i n'a fɔ sisan yarɔ ni maa min fa sara o fa in kɔni den wɛrɛ tɛna ye ba den solo lɔ bilen o kɔrɔ ye fa joliya in banna ba in den solo lɔ nka ni fa sara ba bɛ se ka den caman wɛrɛ sɔrɔ maa wɛrɛ fɛ parce que ba ka ko ma baw yatima o kɔrɔ ye karisa ka ko in banna donc den fa salen o de bɛ wele ko yatimɛ ko n'i ma ɲa k'i bɛ ɲumanya kɛ hɛrɛ la k'i k'a daminɛ fɔlɔ i bangebaa fila la ani i balima surun o kɔrɔ i fa balimaw ani i yɛrɛ dɔgɔni kɔrɔw wali yatima o tɛmɛnen kɔfɛ ani yatimɛw wali miskina ani dɛsɛbaatɔw miskina kɔrɔ ye maa minnu u bɛ baara la nka u ka sɔrɔ bi bɛn dunda mɔ cew hali ni dɔrɔmɛ 5 kungo nana dunda kɔfɛ o t'u bolo o de bɛ wele ko miskina maskena maa min a koroni don sadi a bɛ dumuni sɔrɔ ko nka a tɛ se ka foyi wɛrɛ ɲa bilen n'a a ka sɔrɔ ye wa ibnu sabili ko ani taamadenw mɔgɔ minnu bɛ taama yɔrɔ yarɔ ni maa y'a faso bila ka ban hali ni miliyari b'a kun i b'a sɔrɔ fɛn dɔ dɛsɛ bɛ sɔrɔ wari tɛ se k'o ɲɛnabɔ wa ma taf'alu min kairi ko ni a ye fɛn minnu kɛ hɛrɛ baara la fa inna laha bihi alimu ko ala b'o dɔn dɛ o tuma ni adamaden n'i bɛ hɛrɛ baara kɛ mɔgɔw ye kana i jigi da kan ko fɔ mɔgɔw k'a dɔn ko ala b'a dɔn kutiba aleikum el kitalu ko ala ta'ala k'a ye kɛlɛ wala fagali a y'o o kɛ wajibi ye aw kan wa huwa karhu lakum k'a sɔrɔ o kɔni don aw yɔrɔ o aya in bɛ min kan o y'a sɔrɔ silamɛya daminɛ waati kafiriw ma fara silamɛw la fiyewu mɛ silamɛw kɔni bɛ min nɔfɛ o ye dɔrɔn olu ka to u ka seli ni sun na ten ka lajarabi ko foyi kana bon i b'a ye maa caman de b'o ɲɔgɔnna nɔfɛ diɲɛ na bi o de b'a to mɔgɔ caman tulo k'a ka bon parce que diɲɛnatigɛ tɛ i n'a fɔ i da turulen bi to sin na ten k'a fɔ ko gɛlɛya t'i sɔrɔ diɲɛ yɛrɛ dabɔlen don gɛlɛya kow de kama misali la n'i ye wari caman sɔrɔ e yɛrɛ ka dumuni duman duntaw wari in na o bɛ tila ka wa kɛ bana sidɔnbɛli dɔ i la o bana furakɛli bi taa kɛ kɔnɔguwanko ye la mɔgɔw ɲɛ bɛ wari la i kun nka degun min bɛ e kan o tɛ fantanya kan donc diɲɛ yɛrɛ dabɔra gɛlɛya kama o de y'a to ala ko nin yɔrɔ la ko ala bɛna kɛlɛ dɔ wajibiya kan ko k'a sɔrɔ o kɛlɛ yɛrɛ man d'a ye parce que o sɔrɔla kafiriw tun bɛna silamɛw kɛlɛ nka pour que tiɲɛli kana don silamɛw kun kira tun b'a f'u ye waati bɛɛ n'a sɔmina k'a y'a labɛn an bɛ taa kɛlɛ la nin yɔrɔ la bon n'a fɔra k'an ka taa kɛlɛ la nin yɔrɔ la silamɛ caman bɛ o b'a solo sa la ni a dun ma taa u kɛlɛ u bɛna a kɛlɛ k'a minɛ k'a kɛ jɔn ye ala ko kɛlɛ dɔ bɛna wajibiya k'a sɔrɔ o man aw ye wa a sa ko nka a dɔ la an takirahu shay'an ko fɛn dɔ ka go aw ye wa huwa khairu lakum ko de hɛrɛ ye aw mɔrɛ wa a sa ko a dɔ la fɛnɛ an tuhibbu shay'an ko fɛn dɔ ka d'aw ye wa huwa shar lakum ko de kojugu ye o de ye gɛlɛya ye aw mɔrɛ wallahu ya alamu ko ala de bɛ kow dɔn wa antum la ta'lamuna ko aw tɛ fɛn dɔn dɛ nin yɔrɔ in nin ɲɔgɔn bɛ fɛn caman na bi komi an ka denmisɛnw musomaninw b'o la cɛmaninw b'o la i b'a sɔrɔ u b'o ni siri ka da cɛ kelen kan walima k'i ni siri ka da muso kelen kan ko fo k'e furu ala ko fɛn dɔ ka di ye ko nka k'i ka hɛrɛ t'o rɔ dɛ ko fɛn dɔ yɛrɛ man di ye k'o man kɛ k'i ka hɛrɛ b'o rɔ dɛ an bɛna bi kuranɛ tafsiri jɔ yan kuranɛ suran 2 suratu bakara aya 216 ni ala sɔnna mo juma nata an bɛna wuli yasalunaka ani shahrali haramu kitalu fihi k'u bɛna i ɲininka ka bɔ hɔrɔma kalo ko ka kɛlɛ kɛ o rɔ k'u bɛna i ɲininka ka bɔ o ni ala sɔnna juma dɔn an bɛna wuli o yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ
kuranɛ min n'an b'a kan k'a kalan maa minnu ma namɛ ala k'u nafa an kɔni ye kalanden ye an yɛrɛ tɛ se kuma na an kumakan yɛrɛ mani nka mɔgɔw kana an kumakan lajɛ kuranɛ ala ta min bɛ k'a fɔ u k'o lamɛn an b'a ɲini ala k'o faamuya don dusukun na salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. An balima magazine de Mali TV filɛbaw ni y'an don dɔ ye an ka sogo kibaruyaw kɔnɔ min bɛ kɛ juma o juma kuranɛ tafsiri kɔfɛ bi an balimamuso b'an kɛrɛfɛ ale bɛna an ka lɛtiriw kalan an ye Maimuna assalamu alaikum. Aw bisimila magazine de Mali filɛbaw ni y'an don dɔ ye an ka sogo kɔrɔfɔ kɔnɔ an bɛ sogo kɔrɔfɔ min kɛ juma o juma tafsiri bannen kɔfɛ comme an y'a fɔ a ye cogo min na lɛtiri caman b'an bolo a bɛna kuma di karamɔgɔ ma a bɛna olu jaabi don d'a ma. Maimuna kuma ɲana ni lɛtiri minnu bɛ yen i bɛ olu kalan an bɛ olu jaabi. An ka maa fɔlɔ cɛlamɔgɔ don ale kɔni sogora k'a ye k'ale bɛ kungo kɔnɔ ale ye yiriden baden ye ale kɔni ye dɔw dun ale ye dɔw filɛ. Ni mɔgɔ min sogora k'a ye k'i bɛ yaala yaala la kungo dalangolo kɔnɔ kungo ka bon mais yiriw caman b'a la fɛnɛ binkɛnɛw caman b'a la jiriw caman mɔlen don i ye dɔw dun i ye dɔw kari o b'a yira k'a fɔ o tigi ka diɲɛnatigɛ bɛna nɔgɔya a bolo kosɛbɛ parce que kungo kɔnɔna bɛ mɔgɔ ka diɲɛnatigɛ fɛrɛ cogoya ko fɔ kungo kɔnɔna in bonya bɛ cogo min na i ka ɲɛnamaya fɛrɛ cogo bɛ kɛ ten n'a ye jiriden dɔw dun a ye dɔw lajɛ o b'a yira don min na ale bɛna denw ni mɔdenw ani jigi caman sɔrɔ a bɛ kɛ a mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na dɔ bɛ ko dɔ k'a ye fan dɔ fɛ o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ mais o sogo kelen mɔgɔ min y'o sogo kɛ n'o tigilama ye muso furulen ye o b'a yira o tigilama denw dɔw bɛna kɛ jɔyɔrɔtigiw ye u bɛ hɛrɛ se a mɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o den ninnu fana bɛ maa wɛrɛ minnu don baaraw la olu fana bɛ a lɛn ta ni hɛrɛ ti kɔ tigɛ o tigilama la nka ka sabanan y'a la ni npogotiginin furubɛli sogora k'o sogo fasɔ ye k'a ye ale bɛ kungo dalangolo kɔnɔ a bɛ yaala la yiriden caman bɛ yen a bɛ ka dɔw dun a ye dɔw cɛ k'olu lajɛ o b'a yira k'a fɔ cɛw caman bɛna bɔ o npogotiginin sina la furu la a bɛ se yɔrɔ la a yɛrɛ bɛ taa dɔn bilen a bɛ cɛ kelen min sugandi a nɔfɛ bɔbaw la o sugu sarakaw dɔɔnin b'o la n'o tɛ fɛn sanga wuli kojugu o bɛ tila ka fɛn gwala ala k'an kisi o ma Maimuna. Misali la n'o sɔrɔ yiridenw ninnu tun ye kungo kɔnɔ fɛnw ye. I n'a fɔ ni yiridenw ye kungo kɔnɔ yiridenw ye ale ye yiriden minnu ye olu caman ye yiri minnu tɛ so kɔnɔ yiri fo yiri minnu bɛ kɛ laadala kungo rɔ u yɛrɛ mɔ ten o bɛɛ bɛ hɛrɛ fɔ nka o tigilama ka hɛrɛ fanba bɛ bɔ yɔrɔ janɔ mɔgɔw fɛ a ka sababu bɛ bɔ yɔrɔ janɔ mɔgɔw fɛ yarɔ hali n'i ye laadakɔrɔw lajɛ maa dɔw bɛ yen olu a bɛ fɔ k'olu ka sɔrɔ tɛ so wala dɔw ka sɔrɔ tɛ u sigida yɛrɛ la donc o bɛ maa fɔ a ka diɲɛ bɛ ɲɛ a bolo nka ale ka bonya n'a ka sɔrɔ o bɛ faso kɔ kan o b'o mɔgɔ faso fɔ. An ka maa filanan cɛlamɔgɔ don ale kɔni sogora k'a ye k'ale donna butigi kɔnɔ a bɛna sanni kɛ ɲana bɛ bɔ dɔ y'a ka moto ta. Maimuna ni sogo ɲɔgɔnna caman mɔgɔ caman b'a ɲininkaliw kɛ dɔw yɛrɛ bɛ jɔrɔ dɔw bolibaatɔw bɛ na ko ka fɛn dɔ d'u ma ko n'o tɛ k'u jɔrɔlen k'u ka moto kana sonya ni mɔgɔ min sogora k'a ye k'e nana don bitigi kɔnɔ k'i bɛ sanni kɛ mais yanni ka bɔ i sina ka n'a ye i ka moto sonyana ni o tigilama ye cɛ ye ko musotigi don o sogo tɛ juguman fɔ yɛlɛko don mais a bɛ juguman dɔɔnin fɔ parce que o sogo fasɔ a bɛ kuma cɛlamɔgɔ ka muso bɛ min bolo lamɛnbaaw ka hakɛ to a bɛ muso ka fɛnkɛ ja pɛridili ko fɔ i n'a fɔ sisan don dɔw la ale nana i b'a sɔrɔ ale bɛna baara kɛ dugu kɔnɔ ni baara jara ale taatɔ bi sogo san nisɔndiyalen don k'a fɔ a su in nɔ kɔni an n'an kɔmuso an na taa an tɔ la bon ale bɛna n'o sogo ye dɔrɔn i b'a ye sɔɔni muso bɛna fɔ ko ko ne yɛrɛ ka jour nana bi donc ka sogo k'a ye munna an b'a fɔ tan da kumakan juguya t'a kun y'a ka faamu an lamɛnbaaw ka hakɛ to parce que a sogo ɲininkali bɛ kɛ kosɛbɛ musotigi ka sogo k'a ye k'i ka moto jɔ dɔrɔn moto sonyana o b'a yira i mago bɛna jɔ i muso la su fɛ o b'a sɔrɔ a tɛ cogoya la
c'est-à-dire a bɛ jigila misɛnya ko fɔ moto très généralement ale bɛ furumuso ko fɔ dɔ fana delila k'an ɲininka nin yɔrɔ la ko ko an b'a fɔ tuma bɛɛ ko bolifɛn bi muso ko fɔ k'o tuma k'o tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ wa an y'a yira an balimakɛ la k'a fɔ ale bɛ se ka fɛn wɛrɛ jumɛn fɔ bolimafɛn la ni muso tɛ yɛlɛn min kɛ bolimafɛn kan an tɛna o walawala a yɛrɛ hakili ka a yɛrɛ sɔn o yɔrɔ la donc k'a ye donna bitigi kɔnɔ i bɔra moto soɲana o bɛ furumuso ka cogoya bilali ko fɔ nka ni mɔgɔ min sogora k'a sogo fasɔn ye ni muso don k'a furulen don ale nana ye a y'a ka moto jɔyɔrɔ dɔ la ale nana sɔrɔ moto soɲana o b'a yira a fana bɛ taa bɛn n'a cɛ ni muso dɔw ye bololakara la min b'a dusu tɔɔrɔ kosɛbɛ très généralement moto soɲa a bɛ o ɲɔgɔnna fɔ an ka maa sabanan ale kɔni ye musolamɔgɔ ye ale sogora k'a ye ale bɛ bɔ sira mun fɛ ale kɔni ko ale bɛ na sira tigɛ ka t'u ka so ale taara sɔrɔ yen falen don ji la ale kɔni kamana gana kosɛbɛ bon ni maa min nana sogo fasaw la i n'a fɔ i nana i ka baara yɔrɔ nka wula sera e ko k'i bɛ t'i ka so i taara yɛrɛ ko nka a ka kare yɛrɛ i don dɔ kare kɔnɔ i y'a sɔrɔ ji kɛlen ka kare fa fo ka kare tigɛ i ma se ka tɛmɛ yɔrɔ sɔrɔ o bɛ maa fɔ maa min a bɛna wari dɔ sɔrɔ nka wari in yɛrɛ kungo min bɛ ale la wari in tɛ o bɔ wari a bɛ kɛ bonya sɔrɔ degunni ye quoi ni i ye 20,000 sɔrɔ k'a sɔrɔ e mago bɛ 100,000 la o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ k'a ye ko k'i bɛna don i ka so nka ji donni bɛ i ni so cɛ o bɛ sɔrɔ fɔ nka sɔrɔ min a tɛ i ka kungo yɛrɛ bɔ an ka maa naaninan musolamɔgɔ don ale kɔni sogora k'a ye k'ale kasira ko fo k'ale nunji bɔ bon ni musolamɔgɔ nana sogo ka bali k'a ye ten dɔrɔn a bɛ kasi la fo k'a nunji bɔ nka a bɛ ka kasi kun min na a ma o dɔn a ma dɔn fana fɛn ko dɔ kɛra ale la n'o de bɛ k'a bila kasi la fo ale kɔni nana sogo k'a ye a bɛ ka kasi fo k'a nunji bɔ o b'a yira n'a y'a sɔrɔ a balima dɔ ka furuko gɛlɛyalenba don kibaruya bɛna fɔ a ye ko o tigilamaa ye furu sɔrɔ o b'o o ɲɔgɔnna fɔ nka mɔgɔ min y'o sogo fasaw kɛ ni muso furulen don ale ka sogo k'a ye k'ale kasira fo k'a nunji bɔ o b'a yira k'a fɔ a cɛ bɛna hɛrɛ belebele sɔrɔ min ka bon kosɛbɛ ka sabanan y'o la halisa ni npogotiginin nana sogo k'ale bɛ ka kasi fo k'a nunji bɔ nka mɔgɔ ma foyi k'a la ale kɔni balila k'a ye a bɛ kasi la ten fo k'a nunji bɔ o b'a yira k'a fɔ furu dɔ bɛna bɔ a nɔfɛ furu la nka maa fɔlɔ min bɛ bɔ o furu laban tɛ kɛ furu sabatita ye Maimuna ni kibaruya wɛrɛw bɛ yen ni ne kun y'an ko lɛtiri ninnu an b'a ɲini ala k'o faamuya don dusukun na salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh